An balima Mali kunnafoni lajɛbaw, Mali kɔnɔ yan fɔ Mali kɔkan, an ka foli ni waleɲumandɔn o bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye sibiri ye, utukalo tile 9, san 2025. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛ na, an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba ni o ye état major général des armées, ale ye bataki kɛ kununko utukalo tile 8, san 2025. Kunnafoniya minnu kɔnɔna na, a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, an ka finitigilaka minnu ni olu dagayɔrɔ bɛnnen don Kidali ale marabolo kɔnɔna ma, olu ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw ka bolifɛn dɔ la, ni an b'a wele nansarakan na ko pick-up. Bolifɛn kofɔta in yɛrɛ tun dogolen bɛ tu kɔrɔla la. Ala ni an ka finitigilakaw ka ɲinini an'u ka wulikajɔ sababu, u ye dankari kɛ nin bolifɛn kofɔta in ni a kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na. État major général des armées a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, an ka finitigilakaw bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na walasa fɛn min ye basigi, o bɛ se ka sabati Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na. An bɛ dugawu kɛ hali bi, Ala ka sebaaya di an ka finitigilakaw olu ma. Minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don bɛn ani kelenya sabatili ma an ka jamana o kɔnɔna na, ni o ye ministère de la réconciliation, de la paix et de la cohésion nationale, ni o ɲɛmaa ye général de corps d'armée Ismaël Wagué, ale ye wele bila kunnafonidilaw ma alamusa tɛmɛnen, ni o bɛnna utukalo tile 7 ma, walasa ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw u bɛ ka don kokura min na ni ka an ka jamana sɛgɛrɛ, ni ka binkanni wale ta k'an ka jamana cakɛdaba yɔrɔ olu sɛgɛrɛ, min bɛ tali kɛ iziniw na, ani kunnafoniya kolon minnu ni olu bɛ ka tɛmɛ nin wagati laban ninnu na, k'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw bɛ ka taga baga sivili gansanw ma, ni o ye finitigila gansanw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ filalakaw olu la, ni ka olu bɔnɛ u ni na. Walasa aw ni ne an ka faamuyali caman o sɔrɔ, an ka jɛ ni k'an ka minisiri ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. An y'a se ka kan yɛrɛ ye, an y'a jateminɛ siɲɛ laban na minnu bɛ ka kɛ sisan sisan, u bɛ k'u ɲɛsin usine ni fɛnw de ma, parce que u ɲɛ b'a la ko an bɛ k'a essayer ka usine ni fɛnw bila da la, an ka fɛnw kɛ an yɛrɛ ye. Donc u bɛ k'u essayer k'u latiɲɛ. Les axes de transport ka bɔ Côte d'Ivoire ka na, ka bɔ Sénégal ka na, o sira ninnu, ko u b'a dɔn o ye axe ye, u bɛ ka essayer ka ko dɔ fana daga sigi. Hali ni mine ni fɛn ninnu, an bɛ ka essayer k'an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ minnu na, u bɛ ka daga ni fɛnw sigi. Problème o problème bɛ Masina ni office Ɲoro ni fɛnw fan na, c'est pour que sɛnɛ ni fɛnw kana kɛ dɔrɔn, parce que bɛɛ b'a dɔn ko Mali la yen yɔrɔ ninnu, c'est la zone agropastorale, misi mara bɛ kɛ yen, sɛnɛ ni fɛnw bɛ kɛ yen. Donc n'u ye yen ko gɛlɛya, c'est pour que tout simplement an ka laɲini min ye, an kana sɔrɔ. C'est la preuve que ninnu kuma dɔ de bɛ ka f'u ye kɔfɛ: a y'a kɛ tan, a y'a kɛ tan, a y'a kɛ tan. Donc u bɛ k'u dogo silamɛya kɔfɛ k'o kɛ, alors que silamɛya tɛ. O de y'a to ne b'a fɔ mɔgɔw ye n ko an tɛ siya ko kɛlɛ la, an bɛ terroriste kɛlɛ de la. Terroriste, n'i y'a ye, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka kɛlɛ. Kɛlɛ in ma nɔgɔn, parce que mɔgɔ tɛ se ka i bolo ɲɛsin mɔgɔ ma k'o ye terroriste ye, mais a b'i dogo mɔgɔw tugu la, a b'i don siya dɔw kɔfɛ, a b'i dogo fɛn caman kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ. Tiɲɛni barika bɛ bonya. N'an y'a jateminɛ, garabali ko ni fɛn ninnu filɛ nin ye, san joli garabali bɛ Bamakɔ yan, État ma deli k'a fɔ ko ka garabali wuli. N'i y'a ye État ye décision ta ko ka garabali wuli, c'est que u donna garabaliw la de. Et comme n'i donna garabali kɔnɔ, i t'a dɔn nin ye terroriste, nin ye terroriste ye. Pour que mɔgɔ ka lafiya, bɛ min kɛ, garabali yɔrɔ ka janya, an b'a kɛ cogo min na, an b'a kɛ ten. État mana décision fɛn fɛn ta, c'est que terroriste de y'an bila la. O de y'a to an kan ka terroriste kɛlɛ. An b'a kɛlɛ cogo jumɛn? Ni an y'a ye a bɛ terroriste baara la, an b'a kɛlɛ. Pour que i ka terroriste dɔn, f'i k'a sɔrɔ a b'a ka masiri la, a b'a ka moto kan, a ka marifa b'a bolo, a bɛ attaque la. O wagati de la i b'a dɔn ko terroriste kɛ. O la i bɛ se k'i ɲɛsin a ma. Mais n'a t'o yɔrɔ la, i b'a sɔrɔ misigɛnna don, i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛla don, i b'a sɔrɔ a sigilen bɛ yɔrɔ dɔ la ten, i b'a fɔ ko population gansan. Donc soit a bɛ kɛlɛ bolo kan, o la i b'a dɔn, i b'a kɛlɛ, soit a tɛ kɛlɛ bolo kan. N'a tɛ kɛlɛ bolo kan, a ka ca Ala fɛ i kan'a dɔn, mais après kɔfɛ a bɛ kɛlɛ bolo ta kɔfɛ. Maintenant, pour que an k'a kɛlɛ, mun bɛ kɛlɛ bolo kan, i bɛ se k'o kɛlɛ parce que o ye direct ye. Mun tɛ kɛlɛ bolo kan, an bɛ compter minnu b'u dɔn de k'a fɔ an ye ko nin ye terroriste ye, an bɛ se k'a laisser ka u minɛ cogo min na. Ou bien aw yɛrɛ, mɔgɔ minnu ka mɔgɔ b'a la, an minnu ka mɔgɔw b'a la, n b'a fɔ ye karisa masina, a ye bɔ nin ko in na, a ye bɔ nin ko in na. Donc o de y'a to an bɛ k'a ɲini mɔgɔw ye u k'an dɛmɛ ka terrorisme kɛlɛ. A kɛlɛ ma nɔgɔn. Ni aw farala an kan nin kɛlɛ la, a ka ca Ala fɛ an ka sira sɔrɔ. Ka ta utukalo tile 9 san 1962 ka na bila utukalo tile 9 san 2025, an ka jamana faso Maliba ale tɔgɔla dɔnkili min bɛ yen ni o ye a fasa ye nansarakan na, an bɛ mun wele ko hymne national, ale sigira sen kan ɲinan bɛ bɛn o san 63 o bɔɲɔgɔnko de ma. Hymne national yɛrɛ a bɛ da wagati jumɛn ani wagati jumɛn? Nafa jumɛn de bɛ hymne national la? Walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ, an ka jɛ ni k'an ka commissaire général adjoint des pionniers du Mali ni o ye Ibrahim Jalo, ale ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Hymne national fana ye Mali janjo de ye. A kan ka fɔ kɛnɛbaw ka yɔrɔbaw la, kobaw kɛ yɔrɔw la. Maliyɛn bɛɛ kan k'i hakili jigin o la. N'i bɛ sunɔgɔ, i kan k'i miiri jigin a la. N'i bɛ wuli, i kan k'i miiri jigin a la pour que i k'i janto fasoba in na. Mali jɔnjɔn man kan ka da drapeau yɛlɛntɔla la, parce que drapeau ni jɔnjɔn bɛɛ n'u ka loi don, u bɛɛ n'u ka sariya berew de don, u bɛɛ promulgué la Assemblée nationale fɛ. N'i ye jateminɛ kɛ, hymne national ni drapeau cɛ, kalo caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ, n'o a tɛna se ka san yɛrɛ bɔ. Donc olu ye sababu ye i man kan k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kunnafonidilaw ka lajɛba min ni o kɛra an ka CICB ale kɔnɔna na, fɛn min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso ɲɛmaa ni o ye Banjugu Dante ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye kunnafonidilaw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ale kɔnɔna na, ani jɔn ni jɔn de kan ka kunnafoniya di jamana kɔnɔna na, jɔn de yamaruyalen don ka kunnafoniya di jamana ale kɔnɔna na, walasa aw ni ne an ka faamuyali caman o sɔrɔ. An ka kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso ɲɛmaa ni o ye Banjugu Dante, ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kow kan. Finalement, n'a fɔra médiaw, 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 Mali kɔnɔ bi, jɔnni bi a bɛ fɔ ko min ma média, jɔnni b'a hakɛ dɔn? Adamaden kelen o adamaden kelen, o bɛ tɔgɔ dɔ d'a yɛrɛ la ko a y'o média ye, k'a yɛrɛ tɔgɔ ta k'o da média kan k'o ye média ye. O tɛ média ye. Média bɛ sigi sariya de kɔnɔ, média bɛ sigi convention de kɔnɔ. N bɛ nin kɛ, n tɛ nin kɛ, n ka kan ka nin sara, n man kan ka nin sara, n ka kan ka nin baara in de kɛ, n man kan ka nin baara in de kɛ. Mais malheureusement, sariya minnu n y'a f'i ɲɛna, olu ma ta pour que a ka dɔn jɔnni ye jɔnni ye, jɔnni b'a la ka mun kɛ, jɔnni man kan ka mun kɛ. Donc n'a nana sigi média, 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 c'est comme si des individus qui parlent, minnu bɛ kuma réseaux sociaux sanfɛla la, e b'a la ko ne ka hadamaden kelen kelen comportement juger, alors que n kan ka kuma ni média tɔgɔ de ye: téléso, radio so, journaux, presse en ligne. Kunun ko juma ni o bɛnna utukalo tile 8 ma san 2025, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Burukinabe maa 600 bɔɲɔgɔnko, olu de bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ lakanabaliya ye ni k'i kunda Koro kan. Wagati min na u bɛ se Koro, u bisimilala fɛn min ye Koro préfet a n'a ka délégation ma olu fɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan, kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ a bɛ taa maa 100,000 bɔɲɔgɔnko de la. Kɛlɛ kɛra sababu ye ni maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la an ka jamana kɔnɔna a n'a kɔkanna la. Nin wagati in na, an bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ. Kunun ko juma ni o bɛnna utukalo tile 8 ma san 2025, fɛn min ye sanjiba, o de nana Kucala dugu kɔnɔna na, mun kɛra sababu ye ka tiɲɛliba don Kucala dugumaw olu kunna. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko sanji kofɔta in kɔni kɛra sababu ye ni ka so caman ale bi Kucala dugu ale kɔnɔna na. An bɛ dugawu kɛ hali bi, Ala ka koɲɛ olu nɔgɔya. Nin wagati in na, an bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ni o ye Alassane Dramane Ouattara, ale ye kunnafoniya di kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen, kunnafoniya minnu kɔnɔna na a b'a jira k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya kalata mun ni o labɛnnen don ka octobre kalo natɔ makɔnɔ, a bɛ n'i kanbɔ kokura o jamana ɲɛmaaya kalata olu nɔfɛ, mun bɛ tali kɛ a ka quatrième mandat la. Ka sanga ni o kunnafoniya de dilen sa bi sibiri utukalo tile 9 san 2025, Abidjan dugu kɔnɔna na fo ka taa se Yopougon ma ani Côte d'Ivoire dugumisɛnnin caman, olu de bɔra bi ni k'u ka nisɔngoya jira, ka jira k'a fɔ fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ni o ye Alassane Dramane Ouattara, a bɛ n'i kanbɔli mun kɛ fɛn min ye quatrième mandat ale nɔfɛ, u ma jɛn n'a ye, wa a tɛ jamana sariya la. Wa u b'a ɲini Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa fɛ a ka fanga bila joona joona yanni a ko ka taa ka bolo dan kɛ. Wa u b'a ɲini Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa fɛ, a ye maa minnu tɔgɔ bɔ jamana ɲɛmaaya kalaɲini baara olu la, o ka olu tɔgɔ don o la joona joona, walasa fɛn min ye basigi, o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna na. Nin wagati in na, an bɛ taa États-Unis jamana ale kɔnɔna na. Etats-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye fo ka taa se Irisi jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Putin ye. Kunnafoniyaw kɔni y'a jira k'a fɔ nin jamana ɲɛmaaba fila kan ka lajɛ dɔ kɛ fɛn min ye utukalo tile 15 natɔ san 2025 Etats-Unis jamana kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Alaska. Nin wagati in na, maaw kɔni b'u yɛrɛ ɲininka fɛn min ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a bɛ to ka lamaluyali mun ta ni ka jamana wɛrɛ ɲɛmaaw olu sɛgɛrɛ, yala a bɛn'o ta ka Irisi jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Putin ale sɛgɛrɛ wa? Ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi sibiri kunnafoniyaw la. An sera ka mun sɔrɔ ni ka da aw tulo kan, an b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an ka jamana basigi.